ayiwa tamasiyɛn saba yiralen yan o tamasiyɛn saba ninnu an y'o de sɛbɛn an ɲɛ b'o la kɛrɛnden fɔlɔ kan ba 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 o ye ba ye an y'o tamasiyɛn fɔlɔ ta o kɔfɛ pa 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 o ye tamasiyɛn fila tamasiyɛn sabanan ta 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 an y'o tamasiyɛn saba ta o la a fɛnɛ bɛ nin sɛbɛn cogo la o kɔfɛ min bɛ sɛbɛn ka fara o kan o ye an kɛlen k'a yɛlɛma mɛ ba be bi bɛ bu bo bɔ ta te ti tɛ tu to tɔ o la o y'olu wɔɔrɔ ye sisan baba bobo bibi bubu bɔta bɛtɛ bete pata petu popo pɔtɛ puti pɛtɛ tabɔ tebi tubi ti tɔtɔ tɛbɔ tobi ba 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 pa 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 ta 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 o la sisan nin y'a siralanw ɲagaminen a la ba be bi bɛ bu bo bɔ o la a bɛ pa ta tuguni na komi sɛbɛnni kɛra ka ban pa o la a bɛ nin yɛlɛ a bɛ pa kɛ nin duguma pa pe pi pɛ pu po pɔ o la sabanan na sisan ta te ti tɛ tu to tɔ o la sisan an bɛna kumadenw na sisan baba bobo bibi bubu bɔta bɛtɛ bete pata petu popo pɔtɛ puti pɛtɛ tabɔ tebi tubi ti tɔtɔ tɛbɔ tobi tɛbi o la o kɔfɛ aw kan ka baarakɛta min kɛ aw b'o sɛbɛn k'o bila kulu sanfɛ ne b'o filiw lateliya bolo fɛn fɛn n bɛna min fɔ aw ɲɛna sisan a kan ka se k'a bɛɛ sɛbɛn n ta i ta a ta aw ta u ta n ba i ba a ba aw ba u ba n tɛ i tɛ a tɛ aw tɛ u tɛ n bɛ bɔ i bɛ bɔ a bɛ bɔ aw bɛ bɔ u bɛ bɔ n bɛ tubi i bɛ tubi a bɛ tubi aw bɛ tubi u bɛ tubi o la nin ye kelen i n'a fɔ fɔsɛbɛ n'o ye a bɛ fɔ o ma ko kunna sɛbɛnni dictée o la a bɛ nin kɛ ka sɛbɛn k'o bila kulu kan walasa an ka se k'a dɔn walanda ninnu n'o y'a sɔrɔ o faamuna o la an bɛ bi walanda bila nin yɔrɔ la